Alhamdulillah ya rabbil alamin. Tabarakallah. Allah barikada. Ndoko ngoni be min fiye. Ni be min kella be sabati de. Yiminena. Ba Musa yimine mfla ko fiye de. Famine? Awo. An famine na. So dun ka asato. Ya sai warabi biko. Abi ko de. Mu fiye de. Allah akbaru. Baba da mele. Baba. Do awai ka do asira jantama ambino dabo. Baba kudi. Ka ke tunyini ke limano fo. Ko sobe. Fo meri soro awai ka do kununu na. Awo. Sabu minyi awai ka do jibe na bulisira do. Sigatala. Funi amba le tatelela. Minyi lakana awai ka do obise ka nyonya chukumi. Anga jamana kono. Lakana balia mi no be awai ka do charila. Fambela jelefe. Ikado ka fo minyi awa lakana balia yi. Abise ka fere soro ala chukumi odi kama minyi anga fangati la mo. Wuli ka joke. Kede minumbe no ye finitiku ye nanguma ko force de défense et de sécurité. Armée. Kele bulu do bulu da. Le bulu intoye ko dugu basigi. Dugu basigi awai ka do yo lancement ke. Kera awai ka do koronvela in fe kere ni ala ko. Akuni jetemene ke. Patrouille do be no bulu ko patrouille mixi. O koni de bulu dara. Maminu ya bulu da o ye awai ka do anga forces armées de défense et de sécurité. Ali togola on de yo bulu da. Akera siri do kalo klimuga ali konondo sa 2022. Akera yorom me o ye place d'armes belebele. No be gawo awai ka do o mara nabo ko fo. Yo nyini fenti do wore lakana balia mimbe na nyonye ne do awai ka do gawo na lamini. Fere ani dabali bisika ke ni wati laba nungo nana. Baski bisika na chugumi. Do guli ka jokera mobile no fe. Mobile minumbe ni awai ka do o immatriculé lente. Mobile minumbe ni a vitru ye vitri tente ye no ye ka vitru fi. Tellement awai ka do mobile minumbe ni marama fe mbu kono. Kata se awai ka do minka pu no bedrogu na ni min fenjugu na ko fo. Ako de strategala ni fen fleni. Minya awai ka do guli ka jonni chesri. O de bika ke awai ka do o bela jele no fe. Minyi awai ka do ndogo Alasan Diko ka be maka anyi meki ya jara nyi kosobe ho ala ka shi jani kenya dama anyi ka shika si mobile nu tega bidda ni bela jele ka mi bisika to la kana bisika buli ko nyire bela jele abara o kera forces armées de défense ani awai ka do et de sécurité ko ma mi be ni awai ka do o yu ka nyima bay ikada le de wuli ka joke gawo ni bara nu beke ujekulu mi be nu asigi singa atoko de ko dugu basiki ni ya jetemine ko be jimbe mami ma o commandant des zones défense numéro 1 dugu basiki awai ka do Isa Bagayogo o temene ngo ka boy ango officier disi ba fenfe de be na be gawo marala bela jele kumbe ni ngenenga o na lamini awai ka do ni wati laba nungo nana ko la kana balia awai ka do o koni nyonye ne ndo kosobe civil utito awere utito alaba na ke société civile mo yere wulila wati temene una ka kangar dake wulila la kana balia mimbe ka seka ajira ka fofo fere ani dabalu ka ke mimbe se ka to awai ka do ko num bela jele bisika noya ko temene ngo ango autorité minumbe awai ka do no be sura sula mo ko fo do ajira ka fo patrouille ni ala sonama ay wulila mingama o de ka gawo na lamini ka bela jele mtente mugu temena mimbe se ka to awai ka do buni kolo lu bisika bonywana ko de strategala minye ma minnu be nin goina aka chakui sabu niye jatemene ke baye ka fo minye awai ka do armée de l'air ani armée de terre garde nationale gendarmerie nationale kata se police nationale ma ani protection civile abe de nyuan soro ni na ma kema fla ani ma ta ani shigi lu ko ni farala nyugo ka yal saka sika ni barenge ko temene ngo ka boy mobile minu shere la nyuango abi mobile mu ganjete abubo mutu tambe ula bela jile hakilina ti dore ka sika nettoyage ke patrouille ka ke ka bolon bela jile laje o na lamini bela jile mi se ka to awai ka do baro bi se ka ke kanye mi se ka to hakilina nyumo awai ka do olu bi se ka di chugomi ako awai ka do Isa Bagayogo ale ya jira ka fo ningo ngoni awai ka do lube dunu mi ko bi wuli ka joma ke lakana nofe lakana balia labambe to olu soro mi nya awai ka do shi dilaka ako kuma na ni ye fo fere di mi se ka to gawo na lamini bela jile mi se ka lamini chugomi ko ka damene 4e quartier fo ka titi awai ka do secteur 1 ni ka do mi secteur 2 minye awai ka do kan 2 fanfe fo ka ta 7e ani 8e quartier ni bela jile ko ni lajera ka be tenten ka be buna kulu ka do ku bonywana parce que ba ko ako do ko ngoni kera sa uye minya awai ka do gawo na lamini se ka fo mo ko ni dunga bo awai ka do so tla ko so be tabarikala ma minum be ni awai ka do ka mobile yira fo fenjugo bu kono yelma mobile yira ku ti sharia kono ga bela jile teke daru bela jile ka min bi se ka to awai ka do be nya foli ko kuma na mi do ni ko bi wuli ka joni chesru de be ka ke fambe fe
bingani wala min be ka taka da population ka no ye ka maw jaso ku latunu ka bingani taka nyeshi awai ka do ambala kauma binye awai ka do bagawi dula ta ananyu anachama population awai ka do awawili ka jo kelendo odi kama so su yere farla nyon ka odi kama wachi tebe nuna population yere kun wulila minya awai ka do ka awani bara jugu ni kawale jugu ale ko kuma anga armée u fleka mishi jugu da girma wachi na gawona lamini ndo lakana awai ka do o nyinito o baraw de buru da s'il vous plaît baba dambele ale ka fasiri do minya awai ka do nouvelle al nouvel horizon on ni ko fasiri ko bido boli man ma ganyama munya nouvel horizon chakelaw ame fulita nunku usegere samadi jawara be kai awai ka do e be kita jalaya ka jawara fuka wali mando dura fm safa sigatala au nouvel horizon kale ne be mbolo goshi me bone aye munye sabani ngala to de mamane ture ke akumara nyama abena tanna ajara abisi fla wadigmena o songoro o yekini ako yoro mumbe nanga mako campena dahina ni ajtemna kalaje alebe commune danshi waji o konala kerengala dugu mumbe nanga mako horizon de gawo ibena e kafoko jereje kulu mumbe nanga mako terrorist jereje kulu nunu no be dashi kufo nyama masinani nyogona no be civil la ko kufo uyo olu ningena ko o karaba olu kum kono la munye gacha ale fane wuli ka jo ko bla singa mata ani duru nyogona ko olu fane ningena ko o karaba muye dashi maula muye mamani ture ayira kafoko dogo nyama ne dashi maunu ma bingali takata dugla don ku segere sigata la ku ne gacha mau ku be kari nyona ko abeni ngana dogo kun damaro bo sangani wati bela jelena dashi mo ku ne gacha mau ku be kari nyona dugla dugum nanga mako gawo aka jafu kata bla munye menaka o mara o konna la oro kum konna la kibna ka foko doa kun temene konna la alu no ya soro munya anga force armée nobel le fama o kofo nyama olu koni farapu bele ko ke panguru munu mambulo ni wati na anye panguru nun chama ka marfa ka blaga jigi jadi sunu kan nyama a chama koni kera c'est tout c'est fini oro kum konna la kwa ira ka foko doa kun damne fenela ibna ka foko munye jeda jekul mumbe nanga mako gacha ale jeda jekul ye munne jamana ira yubulo no bla sebena nanga mako accord d'Alger ne jamana uyu ubulo no bla sebena akuni ya jekul jetemina ka laje ibaye ka foko munye mouvement pour le salut de l'Azawata nanga mako MSA nyama ko oba akondala ani kata fra munye groupe d'autodéfense toarage engade et allié no obe gacha kufo ni ne jere jekulu farle nyonga uyo communiquer ka boka bititari communiquer mkonala uyaira ka fo kwa beni ngana wati nimbo ulune dashi mauku be masaranga shoka ketala oro kum konala ko ale tenano no bena octobre ko clip bisaba ani kelema kwa ira ka fo ko mu dashi manunu nyama mu kambe mamumbe mu nye dugumu me nanka mako aina kambe ma aina okonala kibe na ka fo ko mu dashi manunu utara baga mu civil manani nywana ma nyama nagaya ta ane flawati olu ningena ko okaraba ibe na ka fo ko kabi woronina mu nye gacha mau olu ko nin klodo na kibarala o sabke olu ka jereje kulu do olu me mun na mu yoro infantila no be patiru okofo dugla do ne tra kibara kata la se mu gacha chedoma olu ayira ka fo ko ni bara mu ye nyama ko ni te blata hata ni ya makika klisi ko akadi sigata la danye aye mo so soro olu kum ko na la kibna ka fo ko gacha yo wuli ka jo ko bla singa ani MSA munye jatika wale ke ba nu be dashi kofo nyama ku sheba koro ge bon singa bon kunga ibena ka fo ku ye munga ko mala ko achara don go ko sabke abeni ngana damodon bo ga manye munga mu ye dashi manu nyama ku ye jika budana koyi sigata la ku ye duru ko do fiela ga mu ye gacha mau ye mata ani duru ko lu ningena ko okaraba ula odo kum ko na la albi mu ye gacha mau ga communique ko na la ubada ku be jema bela jile o wole ani an demle kala jakulu bela jile nga farano nga munye ni wati na gele munno oboluga ni dugu ko fole na am se ga farano nga tukom na munye population civile lu ni mese ga kishi tukom na munye dashi manu numa o sabga sagan wati bela jile na ibaye ka foko dashi manu nu ubeta bingali tani nga civile ku segere uma abo odo kum kono la munye gacha mau uko kube wole bla munye ONG bela jile ma ONG fene be ni wati na kibe demelike kanyashi munye buna adama den la fasali koma ani kanyashi munye sumanko ma o sabga ni dugu ko fole na be munye kambe ma daina ko fo ayira ka foko munye sumanko gela fena ko obu ula o sabga gela mumbu uka nyama ko agela ko adugulente ko munye ONG wole be bla ma uka feran dabali bela jile ke munye ni ma ko fole nu ma munu be kambe ma daina ko na la dema be se ka kutaku sigara tukumna munye sumanko asirafe na foni filani anya sema ka bo nouvelle horizon ale ko na la se ngala to ko mamani touré madu maga nyama ibunyo obala
Bakar Traoré bete awaikado ambe tureke foka wali mondo watina awaikado nyamba la minyinga nyamai no be arajo oxygen nyama ba no be sangu jabi kofo ndo awaikado ka fuli biye ko awaikado bon courage sangu jabi amba foka wali mondo saga ani wati demise mindo akashini yesigi abuguna tige kai kosobe do kai anga jeka faranywanga ka do kai nywai ndo minya arajo barakelawi ande be bon ku kelina akeli bakeli sigatala famuna ni ala sona bara binye abe sugolo oxygène ale koni be tableau min ngay ko bi sigata la ko ye awaikado Mamadou Sebala mine ni ne ka parcours ta ndoy bi jambeleke ka da radio oxygène iba do ala kosobe atita ko atita ko de amba barakela befu sanguna ka barakela be kanga fuli buye kaka ule funyi aka awaikado korotugula association des chitens kuna du Mali o madu ako funyi Musa Bilal Sidibe ikado amba ale ka fasiri ambata Musa ko bi sebe ngono sebe minangwa makul l'indépendant ni yemani me shi de mala bolike ndo minya awaikado madobe no be secti do kufo secti minangwa makul kamit mali kono anyama mimbe no ya awaikado aunga fasiri sebe mbadoe na be dumbi fakoli kufo ndo ko fule ka mine ka abla dibila folo fasiri ka bako akoni ejete mine ke baye ka fo nyamadu rassemblement pour la réhabilitation de la religion négro-africaine 3R RNA 3RNA maya ikado nimbe farale nywanga maya be mami mbulo o de dumbi fakoliye ko gardavi u ya mine ka blayin kunu ikado trata du mami no ninge ko brigade d'investigation judiciaire barakela uye to ko imbi talike feminga awikado atidugula mala sabu dine ko awikado silamea bushira ango qur'ana burjara ango dige muhammadu kishini nema be aye bushira wasalim de siratigala minya awikado doberete ko dumbi fakoli awaikado ay kuma kando defo kuma kaminu ni sababa tibbe sabu ya yira kafo ango ministry mimbe na nyeshine be dine koma ay hakilna ni kuma kaminu ve awaikado yefenye femini awaikada ni sababa tibbe akuni alaje kurafuni ngoni charla awaikado asero luma kunu surafana to dudun wati kajira kafo kuma kando be ngoni charla awaikado bololo sanfe na be rezo kufo akode kama minyi awaikado jakulu mimbe na bugule ko community committee mo awaikado no kanyamaya no be awaikado ni chaimbulo no be dumbi fakoli kofo dumbi fakoli kwa yi kuma kan do de fo awaikado rezo sanfe kuma kan zero luma kuma kan imbi nyeshi mami ma be anga dine ministry ko de kofo awaikado dumbi fakoli mumvo ko dine ministry kwa yi kuma kan minu mbo ku chari awaikado ko na ma farati kwa bi dine ko kele kabo wuli jamana ngo obete menengo kabuyi dumbi fakoli kwa tarafu kata babalu yereke ko minya awaikado ko luko ni be tabulo minga ko bi luka makoro no ya awaikado lumo ko nu klomo samo lubo lu de kasira tama shini wa obete menengo kabuyi minya awaikado ko luti jena fiu jagu silama ya kana jagu ya pembe luku awaikado jamana ngo la haula ndoko kuma imbi ande il serait contre une imposition de l'islam. Silamia kana imposer kana jagwa pembe uluka jamana ngono kuti jenai ni kuma kaminu mfleni ndo kwa jirala ka fo bololo sanvela mi ya awaikado ni dai fala kono bintige wele ko cyber criminalité na ke awaikado ni mbedo hukum de konnana kiri tigala mo ye fere ni dabalu tige kata ninja no fe awaikado ne ka soro ka tege daka fatiri ke ba ko ako ninja mi mfleni awaikado ajirala ka fo sebeni kela do sabu aye livre ni awaikado seben de chama ayo lubo afere nyere soro la chukodi bololo sanve ndo minya awaikado mado de be ale ko ni eguli ka joke ka awaika di kwada anga dine kola no yeslam yayi o bete benen go ka boy o ma bokoy ki kwada alqur'ana kola to te wele da mate koy ka alqur'ana mine ki jo aka ka terke ka fo min alqur'ana ko awa arabu ka haklina de binu ta ni ko lu chari no lu be ka da fam bela jile ka tuni ka fo ko dine no yeslam yayi ani chrétien ale bi fere ke ni bela jile awaika do lu bi shila tunu ko cheni nyere kwa to de min awaika do dambele to nyere foli mandiye atoko fo Mamadou Dambele ndoko kika do minyi kulu dobe kulu mi subhanallah ndoko kana nga fasiri nyambulo alakama to ma ko intui Mamadou ay kana ni ko ti
yɛlɛ koyi kana nin ka fasiri tiɲɛ bolo dɛ Mahamadu Dambele a tɔgɔ y'a yɛrɛ tɔgɔ ye n tɔgɔ in yɛrɛ tɔgɔ ye an ti ɲɔgɔn la a ka haramuya n tɔgɔ ma tɛ nin ye dɛ Mahamadu Dambele a ko kuma na a bɛ jɛkulu min na o ye communauté committee i ka dɔn k'a bɛ awɔ i ka dɔn o jɛkulu ye tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye awɔ i ka dɔn nin cɛ in video min ye video tourné a bɛ don min na i ko bi a ko ne bɛ ka ɲini ko tɛgɛ ma da kan fɔlɔ nka kunnafoni di sira dɔw y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i ka dɔn nin cɛ in k'a ti jamana kɔnɔ koyi dɔw ko k'a bɛ farafinna min bɛ tali kɛ Afrique centrale k'a bɛ awɔ i ka dɔn o yɔrɔ dɔ la nka dɔw fana y'a jira k'a fɔ siga tɛ min na cɛ in awɔ i ka dɔn a bɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ Bamakɔ yan a mana kɛ cogo o cogo enquête minnu kɔni dayɛlɛlen don min ye awɔ i ka dɔn enquête kɛbaaw olu ni population n'u farala ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ u bɛ nɔ bɔ ko la nɔgɔw bɛɛ ka bɔ yen parce que kaba n'o ye Musa Bilali Sidibe l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ min ye awɔ vidéo dɔ kɔnɔ président min bɛ n'a bɛ au conseil islamique du Mali kɔfɔ n'o ye Achid Chérif Ousmane Madani Aïdara a y'a jira k'a fɔ ale kɔni hakilina wɛrɛ tɛ koyi maa minnu ko k'u bɛ bɔ juma don ka taa awɔ i ka dɔn ɲɔgɔn lajɛ ba in kɛ a ko siga t'a la ale Ousmane Chérif Madani Aïdara n'i ma ale sɔrɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la i tɛna ale sɔrɔ laban na laada y'o ye ale b'a la bi a b'a la sini olu bɛ taa nɔfɛ nka min ye awɔ i ka dɔn Chérif Ousmane Madani Aïdara a ka kuma kɔnɔna na a b'i n'a fɔ maa dɔw bɛ yen minnu ma faamuyali kɛ minnu kɔni bɛ ka bulon kɔnɔ si awɔ i ka dɔn Ousmane Chérif Madani Aïdara ale yɛrɛ ma koyi sabu fasiri kaba ko hakilina jiginna min ye awɔ i ka dɔn nin waati laban ninnu kɔnɔna na Chérifukɛ n'o ye Ousmane Chérif Madani Aïdara ye a denkɛ dɔ bɛ yen i ka dɔn da kɔni diinɛ sira fɛ k'a da bɛ ka fala kɔnɔ bin tigɛ cogo k'a bɛ ka a tigɛ o cogo in de la a ko nka nin affaire in na au conseil islamique du Mali ni awɔ i ka dɔn o ɲɛmaaba n'o ye Ousmane Chérif Madani Aïdara ye ale kɔni y'a ka danaya da masa Ala in kan k'a ka danaya da awɔ i ka dɔn jamana ɲɛmaaw kan wa tuguni min ye awɔ i ka dɔn silamɛya k'a jira k'a fɔ bɛɛ k'i ɲɛsin o ma min bɛ se k'a to baaraw bɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na a bɛ kɛ ten maa bɛ don min na i ko bi mɔgɔ min ye Dunbi Fakoli ye fasiri kaba kɔni y'a jira k'a fɔ ko tɛgɛ dan bɛ a kan a bilala wa a ma bila wa o kɔni ye ko wɛrɛ ye nka kamalennin min ye anw ka alikuran k'a terike n'o ye awɔ i ka dɔn Dambelekɛ ye n dɔgɔ a bɛ ka ɲini dɛ a ye fara ɲɔgɔn kan an k'a ɲini siga t'a la dɛ ayi ɲɛma tɛgɛ bɛ d'a kan a yɛrɛ ka n'i yɛrɛ di o ka fisa tɛgɛ de ka d'a kan bon a dun bɛ position min na nin ye vraiment hadamadenw bɛ ka funteni dɛ n b'o f'i ye dɛ ɲɛma nin bɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen funteni maa o maa min mana video in ye i bɛ kuma dama n'i y'a mɛn i bɛ funteni i bɛ funteni awɔ an kana ko in kɛ taabolo ko ye dɛ ayi ko in ye min ye Dunbi Fakoli k'a faamuya diinɛ min filɛ u bɛ k'u ka taabolo min fɔ n'o ye kamitiw ye kosɛbɛ i b'a sɔrɔ ninnu bɛ Mali kɔnɔ a mɛnna ninnu bɛ diɲɛ kɔnɔ a mɛnna kosɛbɛ maa si ma deli k'a mɛn ko se kɛr'u ma maa si ma deli k'a mɛn ko dɔ taar'u nɔfɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ abada nka fo ka diɲɛ meleke ka diɲɛ kɛ min ye Dunbi Fakoli k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ n'i ye lagosi ta ka ɲɛsin anw ka maa ma n'o bɛ awɔ i ka dɔn Ala yɛrɛ fɔ ka lagosi ta ka ɲɛsin Muhamadu Siba Lamini kisi ni nɛɛma bɛ a yɔrɔ ka lagosi ta ka ɲɛsin o ma alikuran ko ta o kɔni kɔrɔ de y'a ye sa o de ka hukumu kɔnɔna na jamana ye min fɔ ko min ye awɔ i ka dɔn diinɛ bɛɛ dama ka kan i bɔr'o kɔnɔna na i ye kɛlɛ dɔ de dabɔ ka ɲɛsin diinɛ dɔ ma n'o ye anw silamɛw ye Ala ye n'o dun kɛra silamɛya i bɛ taa tiɲɛ dɔw bɛɛ ka faamuyali cogo tɛ kelen nka maa dɔw bɛ yen u ka silamɛya bɛ degré min na dɔgɔ Ala de b'a dɔn dɛ a y'a ta sigi k'a lajɛ dɛ a dɔw bɛ an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye a tɔgɔ bɔli dama u da la dɔgɔw ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na walahi o caman den de bi yan Ala ye de Ala ye awɔ an kuntigi tɔgɔ dama a bɔli da la k'a fɔ olu ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na u ɲɛji bɛ suru kosɛbɛ o caman bɛ jamana in kɔnɔ yan bon n'a fɔra olu bɛ jamana kɔnɔ maa bɛ sɔrɔ min bɛ taa alikuran dɔw bɛ yen u kelen bɛ k'a labɛn cogo min u yɛrɛ bolo a ka bon ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye kosɛbɛ la ilaha illallah bon n'i y'olu suguw ye ka tila ka n'a ye maa ka sɔrɔ min bɛ t'o ta k'o lagosi k'o da k'i sigi la hawla wala quwwata Allahu akbaru Ala k'a ni sababa bɛɛ wa ko maa mun de bɛ k'a kɛ fɛnɛ maliden de don bon Ala ka caya sa bon dɔw kɔni dɔw yɛrɛ ye bɔyɔrɔw fɔ a la an tɛna fɛn fɔ nka dɔw yɛrɛ ye bɔyɔrɔw fɔ a la ko in bɛ cogo min kuma in i bɛ dama dɔn ko in na de sabu min ye awɔ i k'a dɔn karatɔ a gɔngɔn mana wuli a kana taa se a ye dɛgɛ sisi kɔni bɛ bɔ karatɔ da la walayi de Ala ye dɛgɛ sisi ni a sera o niveau ma Dunbi Fakoli nin ko sugu ninnu e kan k'i da de kana kuma yɛrɛ nin kana kuma nin na diinɛ jamana kɔnɔ maa min ko diinɛ silamɛya 100 o 100 90 95 e bɛ tila ka 100 musulman
o fana kuma ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn dɛ ko ne ko k'a bɛ bolo la awɔ Ala k'a ni sababa o de y'a kɛcogo ye Ala k'a ɲɛ ka d'a ma ami tɔgɔ min ye Musa Bilali Sidibe a ka fasiri don kosɛbɛ l'indépendant o ka bidon bɔli Musa Bilali Sidibe ɲɛma foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ indicateur du renouveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye o de a kumara ɲɛma fiɲɛ mana wuli bɛɛ lajɛlen bolo bi i kunyanfan a ko k'an ka taa Guinée Équatoriale n'an sera Guinée Équatoriale a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye Guinée Équatoriale kaw ɲɛma nin waati in na u bɛ ka gɛlɛya ta ni ka tunkara ko k'u sɛgɛrɛ o de kun kɔnɔ la mun ye waati tɛmɛnenw na an y'a yira k'a fɔ ko mun ye maliden mun bɛ nin waati in na ɲɛma n'o minɛlen don Guinée Équatoriale marabagaw bolo k'a bɛ ti jɔ maa 148 na nka an bɛ don min na comme bi siga t'a la ko a nani jɔ maa 170 ɲɔgɔnna na olu bɛɛ lajɛlen ye maliden minnu minɛlen don Guinée Équatoriale faamaw u bolo Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye Mamadou Lamine Ban Mamadou Lamine Ban i bɛna ye k'a fɔ ko ale est chargé des affaires sociales et des questions migratoires au secrétaire exécutif du Haut Conseil des Maliens de l'Extérieur i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ donni min kama gɛlɛya in kɔrɔfɔ n'a a selela mun ye comité de crise dɔ o sigira sen kan o comité de crise i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Mamadou Lamine Ban ɲɛma ale sen bɔ o la o de kumu kɔnɔ la ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi siga t'a la ko mun ye maa minɛlen kɔni ko a bɔra maa 148 na ko a taara jɔ maa 170 la an bɛ don min na i comme bi o tɛnɛndon n'o bɛnna octobre kalo tile 31 ma maa 170 malidenw na Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko n'o y'a sɔrɔ mun ye jamana dɔw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ nin dabali k'o tigɛ sen kan walasa mun ye olu ka duguladen minnu n'u bɛ Guinée Équatoriale nin waati na gɛlɛya kɛlen bɛ ka a minnu sɔrɔ ka fɛɛrɛ nin dabali kɛ u bɛ se ka segin ka na so cogo min na nka mun ye anw ka Mali ye a ɲɛma ko siga t'a la ko mun ye anw kɔni ma wulikajɔ k'o bila sen kan fɔlɔ wulikajɔ mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni anw yɛrɛ fɛnɛ taw ye an faso o kɔnɔna la yan o de kumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko kabi donni min kama gɛlɛya in kɔni ko a kɔrɔfɔ ko a selela au conseil de base Mali ka au conseil de l'extérieur de base mun bɛ mun ye Guinée Équatoriale kaw fɛ yen ani ka taa fara mun ye consulat kan an'u ka mun ye ministère so mun bɛ yan olu kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'u bila sen kan ɲɛma commission de crise dɔ o nana sigi sen kan commission de crise in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye maliden minnu bɛ nin waati in na gɛlɛya kɔnɔ la Guinée Équatoriale fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ cogo min na u bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ la comité de crise ye a sigi kun o ye o ye Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye Guinée Équatoriale marabaw k'a bɛ nin kana kalo 3 bɔ maa minnu bɛ a ka diya k'u ye tunkara kɛ Guinée Équatoriale kɔnɔ la u y'a fɔ bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ lajɛlen k'i fɛɛrɛ ni dabali kɛ yanni kalo 3 in n'o ka ban ko bɛɛ lajɛlen k'i ka sɛbɛnfura k'u dafa sɛbɛnfura jɔn de ko don ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko carte de séjour n'i y'ale jateminɛ k'a lajɛ ale b'a daminɛ mun ye dirasi 40,000 CFA wari la ani ka n'a yɛrɛ sɔrɔ mun ye 100,000 la ɲɛma mɔri i tɛ 50,000 sɔrɔ mun ye mɔriya la mun ye kɔlɔsi ka 20,000 don la ɲɛma a bɛ kɛ kabako ye o de kumu kɔnɔ la ko baara in kɔni ko a gɛlɛyara mun ye maliden minnu bɛ Guinée Équatoriale kaw fɛ kosɛbɛ o sabu kɛ 100,000 ani ka taa bila 40,000 na ɲɛma n'a fɔra kɛ carte de séjour ko o don la ɲɛma fɛn mun n'a bɛ mɔgɔ kɔni kamana kan o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Cameroun kɔni Cameroun n'o ni Guinée Équatoriale yɛrɛ bɛ frontière la olu fana ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'o sabu kɛ olu ka tunkarakɛ caman ko o ka ca Guinée Équatoriale kaw fɛ yen olu ka tunkarakɛw bɛ ti jɔ maa 600 ɲɔgɔnna la nka olu ye fɛɛrɛ ni dabali kɔni k'o sigi sen kan maa 60 ɲɔgɔnna olu ye olu sama ka na mun ye Cameroun na an bɛ don min na comme bi o de kumu kɔnɔna la ko mun ye wulikajɔ fana bɛ sen na nin waati in na Mali marabagaw bolo maliden minnu fana bɛ n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔna la Guinée Équatoriale ɲɛma segin kɔ baara o bɛ se ka bolola cogo min na nka maa minɛlen kɔni ɲɛma ko a bɔra maa 148 na o nana yɛrɛ sɔrɔ mun ye maa 170 olu ye malidenw ye bi maliden minnu n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔna la tɛgɛ cɛra ka da maa minnu kan n'u bɛ Guinée Équatoriale marabagaw bolo minnu fana bɛ dogo la ɲɛma o ma sidɔn fɔlɔ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de o de Madumɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la n'o bonya barika bonya diyara n ye tabarikala Guinée Équatoriale hali bi an bɛ jamana faamaw hakili la kunu k'a f'u ye u k'u hakili to nin jamana in na jamanaden minnu bɛ yen u bɛ gɛlɛya la Ala fɛ a caman bɛ yen an n'u bɛ baro minnu yɛrɛ bɔra Guinée Équatoriale ka na yan Guinée Équatoriale kɔlɔlɔ min bɛ da hadamadenw kan u bɛ gɛlɛya la dɛ surtout maliyɛnw u bɛ tile k'a fɔ ka tile k'an wele k'an bilasira ka hakilinaw di u bɛ gɛlɛya la jamana ɲɛmaw an b'a f'u ye u k'a lajɛ maliyɛnden minnu bɛ Guinée Équatoriale bi u bɛ gɛlɛya la dɛ u bɛ gɛlɛya la dɛ Équatoriale ɲɛmaw n'u bɛ se ka kumakan min f'u ye ka hakilina min f'u ye a ka f'u ye télé la min bɛ se k'a to u bɛ faamuyali sɔrɔ kow la u bɛ gɛlɛya la dɛ nɔgɔ siga tɛ min na anw kɔni bɛ taa diɲɛ fan bɛɛ an bɛ taa wari ɲini nka tukɔnɔmaa tɛ maa jɛɲɔgɔn ye dɛ ayi b'o f'i ye dɛ tukɔnɔmaa ka
ko mana wuli Afrique centrale kabako do non yima ala ka udun awo ma nunu o kalo de bila min ye ambalaka minnu bi sokono nu mirledu wallahi je minnu bi sokono ni fere ni dabalu be boru kono sa abi do kawye hali bi agno munyo akasabali ala ka nzo hakili nyumana jamana famaw munyu dan fana bala de hakili to Guinée équatoriale ay wuli aka anyenyini ay diplomatie bla en marche akokuma Guinée équatoriale ka fe ala ka ni sababu jibi sako akoko na la sona ko juma do kambi nyu ansoro away kado boulevard la fasiri birno away kado desek beje amba le ka fasiri bo sebe ngono sebe minango amako sebe ndoko a to tiande mali asaba tokote mali fendo kondo aywa sebe ngoni mali horizon mali horizon odo mali horizon away kado akumambe ako away kado do fara la CNT ka ambe doni mena ko bi wuli ka joni chesuru be ka ke gouvernement ka joshi ka mali gouvernement ka ke c'est tout c'est fini ka ke palam iba fo ki away kado funi safuna ni omo iba fo ki odijavel kala ka be ko ka je ko ni jetimine ke iba ka fo minyi ndo lanyinu ukera lanyinu minu ngera abitali ke assise nationale de la refondation no ANR ulu lanyinu ke Conseil national de la transition kado ambi doni mena ko bi anana ka fo o lanyinu de kama do farala away kado o jama jekulu kan jama jekulu bora ma kemeni mu wani kilina akera ma keme ani ma binani ani wulon akuni ko inu bela jile ta kalaje akili numiri na tigilamo chama bi ngoni nye mana bombe ka nyeshi away kado an gouvernement de transition gouvernement ko fo aminu bi no be sulu sala no be away kado no te ka ko ke ko fere ka ke away kado luka boye aminu bi no anwi ka do akona ko kuma na ni je temene ke bay ka fo birino ako mali horizon kono ina fo away kado jamana de o mi chuko mi hakli juru ni mirina o bi chuko mi na wera fana hakli na o bi chuko mi ako minya away kado yirwa ani nyeta o bi se ka sabati chuko mi ko de sira tigala ni je temene ke bay ka fo ANR away kado o yela nyinuke president de la république no ye away kado ashimiye ale era fana yela nyinuke ka ira ka fo do bi se ka fara away kado sente ka chuko mi anna na bom mun galama transition nyama ba ay lajera away kado sabu sente ale yo ka baraka minaye kuma yejja kulu chama be ya be monto ka fara nyanga amugwa ani away kado woro jate o fara away kado ton nunka ake makeme ani mabina ni ani wulovla ka koy fasiri ka ba ko ako de siratika la niye jate mineke ngunu kuma ko ni barka buyana ko ambe doni minay ko bi ngunu kuma minum barka buyana de ka jira ka fo atina meble ndogo yelma o bina du kula ko mali gouvernement way kado ambe doni minay ko bi nti se kula ma chama de ba ko no minum be ko jira mana sa kala je jona gouvernement ka ko ka je ka nettoyer ka makuro do way kado mali gouvernement ko no ko de ba ngoni way kado abi fambela jilefe nga ko nyere guchuba le yoro emi ngalu de bi ka ke chubal ko kala maiga abisiki kana nola wa ma min be no ablay maiga yelma away kado bo season wa ablay maiga mi away kado na le tara ka ke shoga no roblay be min wele away kado nazara kana ko interim ablay maiga ale kera oye ko nga nyin gali nun ko ni away kado bi fam bela jilefe ma kilim pew de bisika ni njabi jonjon dili o de away kado nyamai no be colonel ashimi guita ko fo ndo min nya away kado ni jete mineke min nya ministry minum be nu kangata to ko chama be minun go ni bisina to ba jila ka fo ministre nunka wali o fleni do fami mbi ma kamana gwa ngira ka choroba no be development rural mudu keta abo ko fo ale to be away kado ko nuna o temene ngo ka boy sabu ko engrais ko mangani away kado fami nu wula yati laba nu gonna na ma chara ko so be aka don doni ke achara foka foko achara engonga choroba du ngodo be keta achara foka foko akachara le ni turi adu de ne be ka fasiri de kala kateme choroba ni bi do awako kono nana fasiri do de do ga jase balite belen ale no asro do ga jase balite de ni turu seri ma do mi nta ferete mine de ay ferete mine sira bi bolo ngamu ye choroba e modbo keita angere ko kuma chara kinya do angalo de bu do nyama bi chuko me ba do jamana ngona la ni makele nga foko fem blene no flaka foka blene no sabaka foka blene no jamana inta aw ma ba yirka ba foka blene do ko cleaner aw bi clear ka blian ka clear ka fi aw bi kile ka jeya ka kila ka bli ni blele no ministre so mi ra na se ba ko nya mina zena e bi kila ka ninjeya o yi ka chorba ka ministre e bi kila ka jeya mono keta awo o yi ka chorba ka ministre so yi ba kan itanza a so ba ko jugu akan isa c'est bon ne de ma foi
akai ale do ndo o ka boy min ya awai ka do ministry wala be tuguni min fana ka waliya awai ka do ko ka laje fere ka surala o ye soro ni soro mbulu soro ministry ni de l'économie et de finance min bi talike alfuseni sanu ale fana ko akacha alafe ale fana bi ke c'est tout fini o bette menen go ka boy ministry do fana be tuguni min sabu alfuseni tay négociation ni waliya chama be abina fo amasika nyesoro lu bela jelena ministry min be no e bara ministry ani formation professionnelle emploi ani formation professionnelle o fana awai ka do ko ambe don mele ko bi afana to bi sina ndo minya awai ka do sigida ministry no environnement ani assainissement ka awai ka do ale fana to bi sina na jenyogo min be dina ministry min bo ko fo awai ka do afana to awai ka do bi sina ko afana bi ta minya awai ka do tali ale kelenda ko ministry min be na nya shine be farkulo nyene je ministry ma spori don mele ko bi afana awai ka do kulun abisonga bua kono de pateke ba ko tingui abisonga bo kulun mono an gelengele ni minum be yalsa an fana be se ka ama shele awo min ya way ka do mali wari an fana be se ka manje tumi fasiri ka ba ko kam ngel ni ye barake ibi sara ko yi o de manje ma ko do no de ka ta che ka dun te de kuma bo nyama na kuma nu fora wala kuma nu fa se parce que problème est minier qui agit comme pratiquement la plupart des maliens ça dit nous kuma fora dron an ta bla sansi nyuma fe tuma be an ba la de ka bla sansi négatif yoro irana et c'est très dangereux yoro irana bon c'est pas bon. C'est pas bon. Il faut pas négativer rapidement là. Toujours nous comment fera ay positif kaka. O kuma nan avancement na kanga négatif be na be positif o binyeso. Ande ma situé jamana nguna nga avancement bli. Bon problème yo de o parce que vous flene sisa ne ka do akono ka barake nga sara. Bon ya awo abe do soro. Awo am do soro am do chele. Voilà. Am do chele ne rebe il faut pas être méchant. DFM. E be kamuyi DFM. Akuma ne afiengo saka mafa ne ka dingunda ni e ka ne ka defemi o ko resigile senga ndeke o ko ni sigate mina ne ko ni kera ne ka defemi o ako bani o ou bien mes secrétaire général boy non c'est ça pour que baraka se ka ke parce que e fle ni o net se ka fembo e tala chugomi e re se ka fembo ne tala bon na envla be do na nyugo kaula ambe songa anga ministre so ke c'est tout c'est fini aya me ministre so furani abi jeri nyama oya ndo halibi minya awai ka do ministre minum be no lukanga ta mo bi se na koyi minya awai ka do ministre min no ye jago ministre na be commerce ko fo ade fana awai ka da bi na fo amdo min ko bi sabapa na kanga ta o de sira tigala minya awai ka do be nya mana bombe ka nyeshi mba mi maka mami ngono bi colonel no be ashimi goita ko fo ashimi goita ko bela jile bale de bulu sabu minya awai ka do makuro kangana makura minum be minum manga tema awai ka do mamugo ane duruka kuma korole unjama be lubita kura ubi soroka na am fasiri ke ba ya jira ka fo yedo do bi se ka faraka nga na sira ka berebe ka ke mamugo ane dure ka ke makulu jolo nyi ma wala no yi ma minu ya do ka do na kari se baro bi se ka ke ka je chugumi ka do ka fo o de fenyi femi na nywande fasiri ke ba ko ako kuma na ambe do ni mene ko be ma do ko ni be sika tala awai ka do ika ko be fo ko si ka turu ulula nu ye minu ye ina mu viblo ko sika fo itala kado makati kado colonel Sadio Kamara ale ministre de la défense ndo hali ani be jimi ni nui ala kani ci ka fo ka ale bita ale kay ko soba Abdoulaye Maïga chef de gouvernement par intérim ministre de l'administration territoriale sous parole du gouvernement Ismaïla Wage minya awai kado réconciliation nunu masaba de gouvernement na Wage ke colonel do Ismaïla Wage et après il est tout ta akanya tout sera Wage ma e ko Wage ça veut dire quoi ayangata amita tia ayangata kai colonel tia abana angata ndo be mi ngoni fie minya awai kado no na ke tuchupli ala kanichi kuma birino ya jira kafo ni ma minu vle ne awai kado lu de mawye minu ngoni akacha ala fe lu ko ni bisonga wala seme nga makura wera ube sugandi minu biddo awai kado olu plasila o makura do awai kado ndere nyebe ndo la chamajela abala biddo o kenyi ala ka ko be sabati ashimi atimi toma joide Nwele mbina ministre so kalfama abana promotion nwele de la femme de la famille abia akili ke do burangela akalfama ale furu muso ko
a kɛrɛfɛma min bɛ yen n'u y'a sigi ɲɔgɔn ye o ye awɔ k'a dɔn so kura jɔ awɔ ye terrain kura san ko furumuso ko a ma ko karisa ye terrain kura san k'i fana t'i yɛrɛ kɛ maa ye ten sa wa i ka terrain san a ye terrain san donc ye so jɔ a ka terrain kan ko ayiwa ko karisa i fana t'i yɛrɛ kɛ maa ye ka yɛrɛ kɛ hadamaden ka terrain jɔ wa a y'a jɔ donc ye mobili san karisa i t'i yɛrɛ kɛ maa ye mobili i ka mobili san wa awɔ sanna ndo mana fɛn fɛn kɛ ale kɔni bɛ lagosi sa ko ale k'a yɛrɛ kɛ maa ye muso ko ten i yɛrɛ kɛ maa ye i ɲɛ bɛ nin bɛ ka min kɛ k'i fana ka dɔ kɛ ten sa ale fana quel que soit le problème ale b'o kɛ so jɔra mobili kura sanna fɛn bɛɛ kɛra k'a ban cɛ in ye muso filanan ta ka bila so kɔnɔ dugawu jaabira don ale muso a ye tile 2 kɛ n'ale bɔra so yɔrɔ min fɛ muso bɛ dévier ka taa fan wɛrɛ fɛ don sɔgɔma ale wulila dɔrɔn ale ko k'a bɛ bɔ a taara fan dɔ fɛ dɔrɔn ale y'a ta a tɛgɛ ba i jɔ min kɛra du dɔ in kɔnɔ o tun bɛ maa ye wa an t'o kɛ n tɛ yɛrɛ kɛ maa ye k'o kɛ ala k'a di sababa bɛɛ man dɔgɔ min ye awɔ k'a dɔn gafe an bɛ taa n'a ye wa an bɛ taa bisimila an ka taa an bɛ taa ɲɛma an b'a yira kanuma la ko arajo in nura fɛn min ye 94.4 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la wele sira 76 33 43 03 mun ye Sud Hebdo ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Janbere Sega Janbera belebele a kumara a ko miliyari 200 ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko nin juru kɔni ko a donna juru mun ne sigana belebele kɔni ko o ba a kɔnɔ la o de kun kɔnɔ la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye marakala son tɛ 2 ye cɛjan kelen maa ma tɔgɔ f'i ye dɛ awɔ e kɔni ayiwa bisimila basi tɛ maa mɔgɔ tɔgɔ f'i ye dɛ awɔ i ma maa tɔgɔ fɔ yafa ma bila yafa ma yafa deli dɛ awɔ i ka yafa deli i bɛ na ye k'a fɔ ko cɛjan o kelen don bangi dɔ kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ ko waati tɛmɛnenw na ko ɲangili taara ka a sɛgɛrɛ ko CFA wari miliyɔn 300 ɲɔgɔnna ɲɛma ale bangi kɔni a tɔgɔ sɛbɛkɔrɔ ɲagaminen don nin ko in na Fatirikɛ b'a ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ ko mun ye duwakun tɛmɛnen bangi tɔgɔ ma sɛbɛn dɛ a tɔgɔ ma sɛbɛn bisimila a ka ɲi Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye duwakun tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ ko nin miliyari 200 ko kuma ɲɛma a sɛbɛkɔrɔ cayara i mana taa jamana fan o fan mun ye kunnafonidilaw u sigi wuli i bɛ na ye k'a fɔ ko nin miliyari 200 ko kuma in de bɛ yen k'a yira k'a fɔ ko mun ye miliyari 200 bangi ka sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔna la ko o juru don mun ye homme d'affaires la ɲɛma a kɛra fɛn ye fɛn mun n'a ye maaninfin k'u kamana o gan o de kumu kɔnɔna la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye enquête baaraw wulila ka wulikajɔw kɛ ka cɛkasɛgɛliw kɛ o tɛgɛ in kɔni ko a dara ko in kan ko in kɔni ko a ma se ka bɔ kɛnɛma Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko a tɛ tɛmɛ waatinin kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Afrique centrale kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye farafinna kɔnɔna la bangi belebele min bɛ n'an ka ma ko Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest olu ka bolofara mun n'o bɛ jamana kɔnɔ n'o bɛ ba Maliba kɔfɔ n'an ka ma ko BCEAO Mali ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko ale sigikun ye ka wulikajɔ ni cɛsiri caman k'o kɛ bangi o bangi de bɛ jamana in kɔnɔ la yan a bangi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bangiw la sariyaw k'o labato cogo min na o de kumu kɔnɔ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na ko lajɛrɛ belebele dɔ k'o kɛra mun ye Dakarikaw fɛ yen lajɛrɛ mun n'a bɛ tali kɛ mun ye UEMOA n'ale bɛ kuma mun ye farafinna tilebiyanfan ka musaka ko kan ani mun ye Banque centrale de l'Afrique de l'Ouest ko ɲɛma ko lajɛrɛ belebele dɔ ko o kɛra octobre kalo tile 26 Dakarikaw fɛ yen k'i bɛ na ye k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o lajɛra ko o kɛra bangi dɔ bɛ an ka jamana in kɔnɔna la ko min ye sanction tara ka o bangi ko o sɛgɛrɛ hali n'o y'a sɔrɔ mun ye bangi in kɔni a tɔgɔ o ma fɔ ko sanction tara ka bangi in ka a sɛgɛrɛ o sabu kɛ mun ye UEMOA ani mun ye Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest n'an k'a ma ko BCEAO u ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri ko o kɛ u nana ye k'a fɔ ko nin bangi a bɛ anw ka jamana kɔnɔ k'u ti ka bangi baara sariya foyi de k'o bato wariw bɛ don cogo min na a bɛ bɔ ten u kan ka taa sira o sira fɛ ɲɛma ko u ma o sira si ko o labato o de kumu kɔnɔ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko bere kɔni ko a taara ka da bangi in kan k'a yira k'a fɔ ko min ye CFA wari miliyɔn 300 ɲɛma ko a ko o sara Fatirikɛ b'a ka fɔ la a ko miliyari 200 ko kuma in na a cayara o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko jɛrɛjɛkulu mun fana bɛ yen n'o bɛ bangi baarakɛlaw tɔgɔ la n'an ka ma association professionnelle des banques et établissements financiers du Mali ɲɛma olu bɔra u ka daden kɔnɔna la mun ye octobre kalo tile 26 u kɔni bɔra u kumara hali n'o y'a sɔrɔ u ka daden kun ka kusa u ka kuma ye k'o sabu kɛ maa caman mun ka kɔrɔfɔ k'o faamuya olu kɔni bɔra ka kuma nka an bɛ don min na ko bi ɲɛma ko siga t'a la ko min ye fɛn mun n'o bɛ ka maaninfinw kɔni k'u kamana gan o de ye mun ye CFA wari miliyari 200 k'o ta ka di mun ye homme d'affaires ma aw yɛrɛ b'a dɔn homme d'affaires n'a tɛna se ka a wari k'a sara a b'a dɔn n'a tɛna se ka a juru k'a sara a ɲɛma o ye fɛn ye fɛn min ye n'a ye malidenw k'u kamana gan kosɛbɛ anw bɛ ka kɛlɛ kɛ ka wulikajɔ ni bɔ ka bin bɛɛ kɛ miliyari 200 hali n'a kɛra miliyɔn 5
k'a di entreprise ma anw ka entreprise ni no an ka se ka baara kɛ k'i ka wari sara million 5 an bɛ dɛsɛ k'o di anw ma u t'a di dɛ miliyari 200 5 sigiyɔrɔma joli b'o la a t'o di ma wa n'i taara n'i ka dossier ye k'i bɛ taa di banque la ko million 5 k'o di ma u t'a di mais maa 1 miliyari 200 Mali c'est-à-dire nous on veut que Mali ka bɔ nɔgɔ la c'est compliqué bon nin tɛ nin ko c'est compliqué nin tɛ nin chefla dɛ bon Mali waritigiba caman bɛ yen wariw b'u bolo fɛn bɛɛ ka a karisa denmisɛnnin dɔw ɲini dɔrɔn maa dama k'u dɛmɛ non c'est compliqué a y'u ta kɛ wa ɲɛma problème yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na dɛ a juru bɛ ta ka kalifa maa minnu na u b'a dɔn k'u tɛ se k'a sara o fana ta y'u ka wari ye u b'a dɔn u tɛ se k'a sara u bɛ tila k'a ta ka d'u la ayiwa bisimila ɲɛma fasiri kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ nin ko in siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ la o sabu kɛ an ka jamana banque ninnu caman bɛ yen ɲɛma k'u ka baara ko a ɲɛsinnen ninnu kɛwale ninnu ma u bɛ juru de ta ka kalifa maaw la u yɛrɛ b'a dɔn maa minnu bɛ yen k'u tɛ se ka juru ka a sara cogo si la ko juru ko a bɛ ta ka kalifa olu de ma o de hukumu kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ni juruko kuma min n'a bɛ sen na miliyari 200 ɲɛma ko wulikajɔ k'o ka kɛ joona ko n'o tɛ ko sɛfɛwari miliyari 5 yɛrɛ ɲɛma o man ka juru don maa la abada k'a sɔrɔ ko ka taa bila fo 200 la ne yɛrɛ kɔni vraiment ne miliyari 200 ko in ne y'a mɛn ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka waati bɛɛ réellement tiɲɛ don dɛ tiɲɛ don wa wulibali de don miliyari 200 mun de bɛ na n'o ye ɲɛma bolo sini no maa ma fɛ a si ma jaabili kɛ fɔlɔ mɔgɔ tɔgɔ fɔra a ko la a si ma jaabili ka jaabili kɛ maaw kɔni tɔgɔ fɔra ka tɔgɔ dɔ f'i ye ayi kana tɔgɔ fɔ a ka ɲi sisan maaw tɔgɔ fɔra a la dɛ a ko y'a dilan ko ne ye karatɔ de ye ka tila jola da ko n bɛna n tɔgɔ don jɔnni da ko Mayiga de y'a fɔ tan maaw tɔgɔ fɔra an bɛ yɛrɛ ɲini na o ti karatɔ ye wala n'i ye nin kɛ jamana in waatilama ye ɲɛma u tɔgɔ fɔ a n'u ka bɔ k'u sɛlɛ walayi a si tɛ kuransi ye ni min bɔra i b'a dɔn parce que tiɲɛ bɛ da kɛnɛ kan a bɛ da kɛnɛ kan dugawu kɛ ala k'an ni sababa bɛn ami dɔgɔ min y'an ka nafolotigiw hali bi an bɛ dugawu kɛ ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen sɔn hakili ɲuman na dɛ an b'a lajɛ Gawusu Keyita an ka taa sugu kɔnɔ awɔ a k'a lajɛ ka taa ni an ye sugu kɔnɔ kosɛbɛ gafe tɔw bi yan sɔnni ni ala sɔnna an bɛ na n da d'u la o bɛ kɛ jamanaw garisɛgɛ ka mana kɛ min o b'o sɔrɔ siga t'a la Gawusu an bɛ Dirisa fo Dirisa Kuma kosɛbɛ ni Ibrahima Tunkaraw awɔ ka taa se Bamusaw ma an b'a bɛɛ fɔ Bamusa Sisoko an ka taa sugu k'an bilasira tiɲɛ an kana ɲinɛ Badiri kɔ awɔ Dirisa an b'i fo Kuma k'i waleɲuman dɔn k'a kuma k'i kuma kosɛbɛ Bete ne kunnafoniw caman bi yan a ka ca Musa Sisoko Koro Amadi Ndaw awɔ an ka foli ba ye kosɛbɛ dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn projet min bɛ yen n'a bɛ yɛlɛmali ko fɔ min bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn anw ka sariya sunba la constitution ye Sam ani Silima awɔ i k'a dɔn u ko waleya dɔw bɛ yen minnu sira taama na min kɔni olu hakili la ko a waati tɛ sisan ye a jagoyalen tɛ wa k'a fɔ fɛn min don n'a ma kɛ awɔ i k'a dɔn a tɛ ɲɛ fiyewu o fana tɛ a ko syndicat autonome de la magistrature o bɛ Sam ko fɔ syndicat libre de la magistrature o bɛ Silima ko fɔ maa min kumana sɛbɛn in kɔnɔ o de ye Dawuda Sangare sɛbɛn in yɛrɛ bɛ indépendant a b'o de kɔnɔ a ko nin jɛkulu fila minnu filɛ nin ye u ye communiqué dɔ bɔ k'a bin communiqué min bolonɔ b'a la bolonɔ min bɛ tali kɛ Burama Kariba o i k'a dɔn Konate ale ni Adi Macky Sall u y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni a ma bɛn o ma olu sen tɛ awɔ i k'a dɔn a la sabu min ye jamana marabaaw awɔ i k'a dɔn u ye wulikajɔ kɛ projet de loi min bɛ yen n'a bɛ modification ko fɔ n'o bɛ loi numéro 2016 046 23 septembre 2016 n'o bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn olu yɛrɛ n'o bɛ magistraw ka jɛkuluba min bɛ yen o ka kumakan ko fɔ n'o bɛ tali kɛ cour suprême aw ka waleya dɔw la ani awɔ i k'a dɔn o bɛ sɛgɛrɛ cogo min na i k'a dɔn ko yɛlɛmali minnu donn'a la ani waleya minnu bɛ yen n'olu bɛ ka sira taama k'o ye fɛn ye fɛn min n'a ma bɛn olu ma bi a ma bɛn o ma sini sabu olu y'a jira k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri n'a bɛ kɛ nin cogo in na siga tɛ min na olu kan ka ɲininka sabu ko in bɛ awɔ i k'a dɔn olu yɛrɛ de kunkan k'a ta ten k'a pɛnpɛn ka na sɔrɔ olu yɛrɛ dun ni awɔ i k'a dɔn faamaw ye ɲɔgɔn ye min bɛ se k'a to a bɛ f'u ɲɛna ko awɔ u k'a lajɛ n'u bɛ fɛn o fɛn min kɛ min bɛ boli kiri bunako kan n'olu ka jɛ ka awɔ i k'a dɔn baaraw kɛ ɲɔgɔn bolo a ko de y'a to min ye olu kɔni dabali banna nka ko ninnu bɛ lahaliya min na n'u ye waleya minnu ta olu kɔni vraiment olu bɛ min fɔ olu t'a la bi olu t'a la sini olu t'a lakodɔn sabu olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn ko in a wagati tɛ sisan ye a nafa tɛ yen sisan wa ko fana tɛ k'a fɔ ko a tɛ se ka bila badabada fo min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ waati min na ko sisan ko o ko fana tɛ Dawuda Sangare Sam ni Silima ka lahaliya n'u ka hakilina a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye o de ye nin Ibu Ɲaba la madame ka ɲɛmaa bonya a diyara n ye Zire ne b'ale sama ka gɛrɛnna mun ye sɛbɛnnikɛla ye Amadu Kojo a ko k'an ka taa mun ye Gabriel Touré la ɲɛmaa ko n'an taara Gabriel Touré la Gabriel Touré bilama e ko ɲɛgɛn ko n'o bɛ toilette ko ko fɔ a kɛlen tɛ mun ye kabako ye wa a kɛlen tɛ mun ye fatɔ o ka muru feere ko mun
munye Gabriel Touré a toilette no ba a nyegen ko kofo a nyama me domna kombi banabakato akaja fukata fara munye banabakato korosigi bawka ne gelabu kan Gabriel Touré kono la bi ko gelate dore munye nyegen ko odo Gabriel Touré bela jele iba bela jele farnanga ko nyegen ta o de be Gabriel Touré ire o konna ula nyegen ta munno o dabolo ndo munye banabakato do ala maseke mamunu ye anu o korosigi bagaw amma fo mako toilette publique nyama ko nyeganta ni glane be Gabriel Touré ere konna o kama uluye nga do am domna kompi ko nyeganta nunna ibina ka fo ko nyegan duru duro ne ko barako abuka ko o konna la wa o nyegan duru ire nyegan duru miye sigata la ko ye musola ka utaye o sabuga nyeganta ni aklala duru dira choma ko duru ko o dira musoma fatrika baka fola no be Amadou Kojo ko fo ayira ka fo ko ala mame ibina ka fo ko munyo hôpital Gabriel Touré nyama ko munye kerne bele ko tarasigi akonna la kena mu yiran obe talike munye saniya kan Bamako labitani so o konna la o kene bele kene ke ibina ka fo ko munye jamana gouvernement konna la ministre bele nani ko olu kumbe kene konna la o do kum konna la munye Amadou Kojo ayira ka fo ko munye ministre bele munno olu kumbe ni nyanyin kene ga o kuma na o magabado turo nyega nyede wa walma uyaye uyu kulode ci akawa ni ma ko hingali to ko abeshigi munye Amadou Kojo akoku yo wulika joge ka chesiri ku uke kana jatimino uke Gabriel Touré era konna la una nae ka fo ko munye banabakato munumbe ko ala maseke mamunye o sabuga ni ala isekiye nyama sigata la ibeta dayoro la yoro munni nyega era konimbo o so o konna la nga mamunumbe ko setu ye nyama ko sigata la olubu jigike munye toilette publique no be furu wa nyega no obo okofo o furu wa nyega ntamu na be Gabriel Touré konna la bi duru drone be nyama ko barako abuga ko ula akuni duye Gabriel Touré jatemina ka laje munye limuno obe Gabriel Touré konna la banabato be dagla musanfe abiti jo munye glan keme duru nyana la wa munye barakala munno be Gabriel Touré era konna la no be docteur kofo ani ngata fara munye anyona toka nyama ko biti jo ma keme woro ani ma bi kononto ani nani o nyana ula onata be kibena ka fo ko munye Gabriel Touré ko nyega ko gele ko oba akonna la woro kum konna la munye Amadou Kojo ayira ka fo ko ni duna Gabriel Touré nyega duru in konna la bi nyega duru mu yira no obuga bara oke nyama ibe ta soro mu nyega duru in afalen tententen bana ko tare keleme ka faten ka sa dugu nyama ko obela jele me nwa soro mu ni nyega ko folen konna la Gabriel Touré okono mu ye ngale ta ka do segere ale bana ba ka to do korosigi ba Gabriel Touré okonna la ayira ka fo ni yaye ulube mu toilette publique no be furu ba nyega ni ngata okonna la o ma soro do ra fe ko gelare bu kangwe gelare bu luka olle be ka sababu ye ku jakolata munye toilette publique na no be furu ba nyega ko fo Gabriel Touré okonna la o toilette publique duru mumbe no era be ka barake bi a nyama wala saki iko la soro a ibe segi joka herkele herkele ni jiri ndobe ata ko ngoni e ko do isawo ako ngo ka chame ne kaba ko ide wallahi munye urikia maiga ale fana banabakato korosigi baka do Gabriel Touré okonna la ayira ka fo ko ni nyega nduru mumbe nyamma ko duguje ko mungani ta ibena ka fo ko ambuti ko ni ko obe basigi ni yoro ko folena mawde be giringiri walki do la nyama ko ali cedo be bulukuto ka do muso do ka nyega konna la o ye fenye femu na be manifu ko ni ku kama na ga ati to ko amay c'est pas bon ati to ko awo ce qui n'est pas bon c'est pas bon abana ngata subhanallah ora kum ko nala ka ngoni me do mina kon bi munye jamana marabagaw kera nganda ministre so mombe no ka baran neston do kenya koma aka feren dabali president ka senga Gabriel Touré nyinga ko akobe sika sigi senga tukumna kono to ko be ninga sangile mbo nyega ta nyama ibina ka fo ko duru duro ne be Gabriel Touré kono la olubu ka barake wa duru ire mum ka barake nyama ko soro li ko amano ne kuna fani fleni anya sama ka bo zire kono la sabani ngala to ko de Amadou Kojo madu mega nyama ibunyo obala Bagartoro de bete minya awaikado jara dukure abe pari abe ka aname gausu na de minya awaikado sonu tuge gausu minya awaikado ambafu kenye ba marala Usman Jasana ade fana be awaikado to minya fana be anamela ayanga no kosobe fa kulibali anga fuli be ka nyeshi ama minya awaikado Port Gentil abe Port Gentil di Gabon ko samba be ka no rufi be soma anwa santikera samia nene de be fone
nene de buka nana de buka bo fo nene de buka ndo awai ka do eta bana awo ayi angata awo aba bashite wati de buka ta dondoni kuma na mbeni nta telela minye awai ka do CNT bi kuma alika sabu minye awai ka do makura minu no lu sugandira minye folikiye ka fomeli surala ndo minye Mohamed El Bashari Touré El Bashar Touré ika do ma minu no lu sugandira dangoro bayi alebe ala akode siratigala ma mugani woro mimbe no lu sugandira Conseil national de transition au togola nangwa ma ko CNT ako kadri brillant do be minu no lu ko ni kelengele no yo yere soro ala koy ma do mi hakli min bala anni awai kado wala min bala anni kuya min bala o donen do kosobe Mohamed El Bashari Touré abeka labon sabati abina baraw abino lu damene ndo min ya awai kado ni je temeneke e bay ka fo Mohamed El Bashari Touré club minu be no club des amis Mohamed El Bashari Touré kado o parempa awai kado o de ni jenyi ma do mi ne adona kosobe na ka nyumangei madu mi na adona kosobe na ka wulika jo anaka chesiri anaka deme mimbe na bata kala se mo masanga ani wati Mohamed El Bashari dona ni uyi ay waliya minge anunga village la no be ansongo kofo antungo kawu ani alamini bela jile ko nyina tike ako sabu minya awai kado anunga madrasa minumbe anaka ay wulika jo ke uchama nofe bise ka minge ayoke region de Gao koron vela infe ay mi mfana ke o fana donedu Mohamed El Bashari Touré juriste de haut niveau mado mi nasi bakoro wala nedu droit des affaires abu donni ko dona kari Mohamed El Bashari Touré ni nyina nemba ko ndo ngorokedu ngoroke mi ni akumbe awai kado directeur général yala fond d'appui à la formation professionnelle et à l'apprentissage nangwa mako fafpa abedon mene ko bi Mohamed donne donni awai kado akabara nyumai ajenyo ko minumbe ulu bebe awai kado tegere fonni ka kuleke ni atokoy akwa bi wachi dama bo Mohamed wulila awai kado ki jo asim flaka ka jira ka fo armée be waliya mina anabe bara minuna jago yado anga armée awai kado akasul na do anga armée akademe bana ale bi ka fon fe minge aboke ni dongo ayoke kado aboke adu yo fana ayo waliya masirga bako ako minya abakuro fun diba chama ya jira ka fo Mohamed El Bashari Touré nyedo awai kado mamugan woro minu sugandira awai kado alebe olula nga ajoro barka bi bunya kosobe sente kono sabu ni ko kuluma ko ma hakli juru channe ni ko ma mimbe adoka dona kari Mohamed El Bashari Touré itise kataka to o kuma na len nana kana do sente kono jongo ala awai kado sente minga bara o donedu Mohamed El Bashari Touré funna kera mo koyi note ani minga ka yalsa ka se ka bara ke ki ire bla faso ka buluka adonia la ikaro ka fo Mohamed El Bashari Touré akanga se ko waliya Mohamed doni mina ko bi Mohamed El Bashari Touré ne koroke ndogo minye sente abe ala ibunya fleni kosobe an koroke makli ade kumini nyene gangi ka ma jombi sente mama clé ne ka ma ko ni be sawu mama clé anga ma bedi awo sente Mohamed El Bashari Touré an koroke ayi muna bo era ku kanga na ma bo nyongona ayi ne ka ma do la kushi ansa o keraw o makea amani manike awo abana donc Mohamed El Bashari Touré koroke du i koroke ni terike ni domba e mi o sulu no fe sulu lesere de la sente ko do bebe bore bebe yere ni birino jito do ni ale ka fasiri u ka bido boli e kunya bala nyama oge amo ke ka kuna foni ka kunche songmara ina anga ta buguni nantara buguni konala munye ogo ukumara kerengala mamumbe nanga mako acheter ako munye buguni dawulla songala o yelente buguni konala kerengala mamunumbe akaja ku ka bara benembe yiri belebele o tigalima akaja fuka ta blamunye sanumbo ma buguni konala nyama ibina ka fo ko ma bisaba ane fla sigata la ko tege ko atara ka da uluka anu ne mamun jeleno ka bara nunu kenyo ma ko me domna ko bi te ko tiga tara ka da abela ka fatrika baka fola akwa me domna ko bi wati ko ni agelale no kerengerala faso baragala munu no le be buguni o mara konna la ko sabuka buguni ka o kalenkane do ko faso baragala fefe ni be buguni ibe bara inga jeliya ne klenia de konna la ni mo ke nyama ubi fu maleka o do kum konna la kibina ka fo ko munye do akun temene na aka jafo tabla do akun jan temene na dossier do ko o shebe ko kalera rengala dossier mun na be talike do ko kariga kata mauka yiri ko tike na matike saria o konna la ko sobe o fana temene ko fuka boy sanu mbo dinga mun be ni wati na nu kalfalo no shinwa kauma buguni ngaw ya ka fo ko ni shine saria o tek no fe o do kum konna la kibe na ka fo ko kalfalo mi joni ma shinwa o ke kalfalo mi shinwa o de ma shinwa ko de ma
ye bala e bene se kungumo le bene se kungumo ya ni gadi e bene se kungumo ni gadi ni to ni ngal wati yo wati bismillah ni to wati Ibrahim yele bla bura kana yele e do fe men ngman na I do fente ni ko ngona de kana yele bismillah kata ne ma ibe na e kafo na manya kafo ko okorofo ko ni ko abese na buguni kona la ju destruction mun no be buguni mara kona la ale ko ni keleme ka wuli ka joni chesiri ko bla senga ni ko yele ko ni ko obese ka da ala tugumna o de kama ibe na e kafo ko osoforo ko nyema ba mun be nyema tikata la ko bolo ko atara ka da ko antechari ko tara wati ni ke game do mina ko bi ko fiye boda ko ni ko odiro oma ko sabike ko munye aye musa kanin do sara ko kara sababu ye ka fiye boda ko odi ama no de be musa fode sisoko no obo okufo ani ka ta fara munye directeur du cabinet du gouverneur ka nyema ko lu bela dilen kum la no berla game do mina ko bi ko bolo tara ka bu bela dilen ka patrike baka fola ako ni ko munna be buguni ame do mina ko bi sikata la buguni ka o kale kan ko ndo ko funi ko ko achian ka akado gamunye gela yara be fanju men la nyema ibe na ka fo niye ni ko ka attendant ka sebe ko sese kibe na ka fo ko a gela yara be fo département ne kono la no be ministre so no bo ko fo ko ingela belebele ko abo kono la o sabe ka anyamini bela jele nyema ko obe dabo ini na fo ngan flani anya sama ka ba mu nyele ogo ale kono la asete ale sabaningala ibunya obala ta ba gauzu wati sira